Bamako Handball League Bureau sigi san 4 ye ɲinan ye. U ka san 4 kɔnɔna la u ye baara caman boloda yaasa handball bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ cogoya min na. U ka san 2022 baara bolodalenw kɔnɔna la u ye championnat labɛn handball senior cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔfɛ fana u ye ɲɔgɔndan labɛn sifinnakaw tɔgɔ la min ye handball cadeau a minimum ni a pipilu olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan. U ye taama boloda ka taa handball club ni a centre minnu bɛ Bamako kɔnɔna la ka taa olu lajɛ ani terrain hakɛya min bɛ Bamako kɔnɔna la ni handball bɛ kɛ a sanfɛ ka se ka o dadɔn cogoya min na. Ani u ye tournoi labɛn ligue tɔgɔ la tournoi min kɛnɛ kan min ye handball senior cɛ ni a muso fo ka taga se handball cadet cɛ ni a muso olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ. O kɔfɛ min ye festival des sports et loisirs min bɛ kɛ Bamako kɔnɔna la u ye u jɔyɔrɔ fa handball cadet cɛ ni a muso ye ɲɔgɔn sɔrɔ ani min ye journée handball à l'école u y'o ɲɛbila baaraw labɛn lycée Filidabo Sisoko kɔnɔna la o denfaya kun talen bɛ ka di Bamako Ligue président ma. O kɛnɛ kan min ye minimum cɛ ni a muso olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ani o kɔfɛ an vacances baaraw u ye olu fɛnɛ labɛn min ye handball cadet cɛ ni a muso olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan. U ye activité découverte sportive nationale baaraw fɛnɛ labɛn ni o ye handball bɛ se ka don an ka kalansow la cogoya min na yaasa an ka sifinnakaw ka se ka a dɔn. U ka san 2023 baara bolodalenw kɔnɔna la u ye ɲɔgɔndan labɛn sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ cadeau minimum ni pupille cɛ fara muso kan olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ. U ye championnat labɛn handball senior cɛ ni a musow ni ɲɔgɔn cɛ ani o kɔfɛ u ye taama boloda ka taa handball club ni a centre minnu bɛ Bamako kɔnɔna la ka taa olu lajɛ ani terrain minnu bɛ Bamako kɔnɔna la ni handball bɛ kɛ a sanfɛ ka se ka olu dadɔn. O kɔ u ye an vacances labɛn ani u ye assemblée générale fana kɛ u ka san 2023 baara bolodalenw kɔnɔna la. San 2024 baara bolodalenw kɔnɔna la u ye championnat labɛn Bamako kɔnɔna la handball senior cɛ ni a musow ye ɲɔgɔn sɔrɔ. 20 janvier hukumu kɔnɔna la u ye tournoi labɛn pupille ni minimum cɛ ni musow ni ɲɔgɔn cɛ ani u tilala ka tournoi fana labɛn pupille ni minimum cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔfɛ handball à l'école u ye o baara koromakalu kɛ u ka san 2024 baara hukumu kɔnɔna la ani u ye tournoi an vacances fana labɛn pupille ni minimum cɛ ni musow ni ɲɔgɔn cɛ. U ka san 2025 baara bolodalenw kɔnɔna la u ye tournoi labɛn 20 janvier hukumu kɔnɔna la pupille ni minimum cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ ani o kɔfɛ u ye ɲɔgɔndan fɛnɛ labɛn Bamako handball cadeau ni ɲɔgɔn cɛ cɛ fara muso kan ani u tilala ka championnat fɛnɛ labɛn Bamako kɔnɔna la handball senior cɛ ani musow ni ɲɔgɔn cɛ. U ka san 2025 baaraw kuncɛra ni tournoi an vacances de ye ni min ni pupille ni minimum cɛw ni musow ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan. U ma da o dɔrɔn ma min ye Bamako Ligue Bureau ye u ye handball ballon 300 minnu jɔkun damari b'a daminɛ 1 na ka taa bila 3 la pompe AR 30 fo ka taga se jeu de chasse bulletin u ye o di Bamako club ni a centre ma u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na handball hukumu kɔnɔna la ani u ye arbitre ka jeu de maillot 4 u ye o di. U ye ɲɔgɔndan min labɛn pupille ni minimum ni ɲɔgɔn cɛ minnu kɛra o finalistes ye u ye t-shirt 150 di olu ma ka olu la nisɔndiya. Labɛn kun t'an bolo mais heureusement Ligue de Bamako ye labɛnba de sabati a ma kɛ équipe kama a y'a kɛ ala arbitre kama pour que erreur dɔw bɛ yen nɔ an kana se k'o kɛ championnat nata la. Nin y'a san dama dama ye Ligue b'an dɛmɛ nin position na kosɛbɛ sinon dɛmɛbaga wɛrɛ t'an na ni Ligue tɛ Bamako yan nɔ. Ligue b'an former yanni championnat cɛ. An bɛ équipe fana canaliser Bamako équipe canaliser yanni championnat cɛ. Ligue ka problème belebeleba de b'a la parce que a b'an dɛmɛ fɛn caman na parce que n'a bɔ ni Ligue yɛrɛ tɛ championnat dɔrɔn an bɛ ta ka bila a la ten. Bon on se corrige au fur et à mesure championnat kɔnɔ. Normalement o man ka kɛ an kan k'an yɛrɛ corriger avant championnat. Bon Ligue ye yɔrɔ de ye k'a laɲini kɛ équipe ye a n'an yɛrɛ mais an bɛ foli belebeleba di Ligue ma o yɔrɔ la parce que a y'a dabɔ an yɛrɛ de kama parce que an b'an yɛrɛ corriger
bien avant le championnat.